Arabadon na président Biden ye wele bila wasablo ma k'u ka salenw sonsoro ka bɔ tajiw kan kalo 3 ɲɔgɔnna kɔnɔna na yaasa ka darimɛminan gɛlɛya fɛgɛya ka bɔ jamanadenw kan dɔɔni. L'Amérique jigiɲɛso ɲɛmɔgɔ Jérôme Powell ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko fɛnw sɔngɔ bali ka yɛlɛn benana kɛ sababu ye ka mɔgɔw bila gɛlɛyabaw kɔnɔ don nataw la. Kalanso polisiso ɲɛmɔgɔ ne a kɛra sababu ye ka yamaruya di ka Uvalde Texas mara lɛkɔliden 19 a n'a karamɔgɔ 2 fagali kɛbaga faga bolo bɔra baara la fɔlɔ lɛkɔli ɲɛmɔgɔw ka fɔ la. Parc national Yellowstone ne sanjiba zone tun bina a kan ka dankari kɛ a la dɔgɔkun tɛmɛnen na dayɛlɛ la kunu araba la jama ye. Nɔnikɛla sunguru Anita Alvarez ma se ka ninakili waati min na u y'a nin kisi k'a bɔ jitona ma a kirinen kɔfɛ duniya championnat aquatique senfɛ. San 25 sunguru ni kirina a tilalen kɔfɛ a ka ɲɔgɔndan na.